le programme ni programme shite kelen ka bendege mo ka berebe away ka do an yere ka tabluma ka do ode dabombe o kuma ka ala deli ala min nyina tagira na sanjama o ala kelen ngajja ko yira an bela jilina an be ka je ka ke nyonfe bunya ani karama kono ala ka kene o sobati sungulo adamne na atime ko nyuma ala ka di kanubo ni deme baw ani lame jere je kulu bela jilima bogar trori mana o ka don ka fo sungulo yere jira karulte sungulo yere fo kalute sungulo yin kalu min munyu sabali koto nywandala mari kana dillahi kana law baraji nyini o kaludu nga he bakari baraji nyini mimbe ka kebbi kabako dude amume he ndirge ni minyi suguro 5 kilo soro ka tulu litiri fla soro obe ma wele obi wele like video iyere bitaw ikle ndumuni aka ayedemeke ala yani kata ni ndi ma kema flama iti singa faranyo ngaka ma fla sabanyina aka mugonyoyi abana utabane wa wallahi ika diala alaka la kodo yi nga non il faut appeler Africa Blue, il faut appeler ORTM il faut appeler Noura FM awo ambekata angata angoni bitaw ambra dair me balaw nga komindo anga fonyo anyana de do laje anga donc afo ko yi ala ko tetulonga ko ide yere yirate de ay no de ni anga bolontan kamaleni doyi dudu de doa dudu haidara awo ndo ale min di chukoroba yere beka pousse au trou kono foka dese o chamani aho molo boro dasiledu anake sugoro boro bala anake tulu bala awo o ko ni biseka sugolo babulu awo nga kafenu fara nyanga ka klak o boka klaka e jabarani wele ka to boko jira o fana fode tulu le trifla sigalo makoroni bagay kele sigalo kilo saba ala awo ko deme kera ko deme da ici ça c'est vrai absika keka mugo deme akai me il faut que aka kefana yaiwa parce que ni tari jo nyama de aka boy yire de ko mo yere na fo ko karta fe zoro kasoro awo ala ye nyebila ndogo masungolo boyna e do bu tiga kuru ka ci tiga pa ni ala che ni yere ka kuma te mata do ay ngolu ba dima alek numa mbolo ti bo kalama do be boro pousser ka afota di karsama kanan to fo awo achama do be boro pousser ka ta blaga dala dugu mona je ba blale soro wallahi obike o chama de meke bo chama be de achama ala ka de meke ami halibi ala kan sutura bortoro beta ambita ni fasiri min bambulu koro umaru ongoy ba away kado ade kuma be sebe ngono sebe min nango ma ko soirde bonko umaru ongoy ba akuy kado ka fo cercle min be na be cercle dans songo ko fo be ne reka dugu ko fo urara minya away kado AJC away kado kamidon min ko be wa man saya kungele ode kembe away kado AJC otalanye bi ma were ka ko te koy minya away kado pangulu minum be ni anyan kongon fala kana to pangulu nu away kado buka bara abeka yekoyi sabu minya away kado fama ube pangulu nungono ba manchwale atigila maw ambeka bela jile ke setu c'est fini asiri ke ba ko minya anga forces armées maliennes na be fama kufo e kadu yewuli ka joke mercredi do o yekuna shini angoro kalo kile muga ani flas en 2023 ndoko 120 mugu away kado ku shuru ka jigi duguma ma doka minumbe na be terroriste kufo terroriste minumbe nuni eta islamique no be bara la nyambulu kuna funi indira ma chama ndefe sira minum fe sira minu sira jonjoy minu ye kunafuni jeli away kado ulu disiraye ka jira ka fo ni zoni na aunga pangulu ambanze be koroso ako minya away kado so ma daina naga kanya tan wati ni dok makande kuyi ki kado ka fo ko yuguli ka joke pangulu minya away kado eta islamiki awluka mobe faminve kerengere ni la urara be cercle dans songo ko fo komini mimbe na be wataguna na bo komini na abo ko fo ndoko minya kuyi ka senze ka tente ka buna kolobo nywana ka faramfasia ayi ka filikana do ala few ka sorka tu bunti parce que ba ko ako de stratégie ni je temene kay baye ka fo les femmes minyi away kado anga famawi o kembe ka wuli ka joni chesri mingeni wati laba nungo nana ni akliba la kusodani na anya foya wata kuna kile na away kado kuna funi jonyo ya jira ka fo ko sora su ku ye wuli ka joke ni ka bunde ni dabo away kado o fana fanfe minyi armée akoni be tabulo minga ko bi ama femvo ma hake mintura dafe état islamique ani an yere ka kuti nga sigate mina ni perti ko ni be anyu sonzo wala se ko dogu ko dogu demeni armée ye wuli ka jo ani chesiri minge o fana madugo mashila sabu minya armée ya away kado ayebunde ni minta kada ni makofole nunga o ye fenye femini away kado akera sobuye sabu minya to minya away kado ma mimbe no ya Abu Albara al-Sharawi aleka mawye majugu ma terijugu away kado uluminu mbita bingani wale takanyeshu population ma anye gushili dauka uka machama away kado ko bone unina fasiri ke ba ko nantura ninjugo ina akacha alafe doni tato to kula nimbiso nga
away kado bumanchola tigilamo a bɛɛ bɛ kɛ c'est fini ni ala ka jɛ ye Omar Ungoiba a ka fasiri don dɔgɔ ɲa bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn min nan ko a ma ko soir de Bamako o ka bido bɔli i bonya b'a la Marimaka ɲɛma ne ye soir de Bamako ne y'ale bila nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye a ta caw Patrick b'a tɔgɔ di Demba Conte Demba ye mun fɔ Demba Conte a y'a yira k'a fɔ ko an ka taa Minaka ɲɛma n'an taara Minaka mara la an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ko o bɛ maaninfinw kan koyi gɛlɛya minnu n'olu bɛ tali kɛ dabalofɛnw a ka ja fo ka taa bila mun ye lakanabaliya la ko o gɛlɛya bɛ maa caman kɔni kan mun ye Minaka a mara o kɔnɔ o de kumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Nations Unies ale ka délégation belebele dɔ kɔni ko o wulila o kun da nin yɔrɔ kofɔlen kan ka taa dɛmɛ k'a ta ka Minakakaw u sɛgɛrɛ mun ye Demba Conte a y'a yira k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya a bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi Minaka o mara kɔnɔna la ɲɛma ko a ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ k'o sabu kɛ jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'o bɛ jatigɛwale kɛbaaw kofɔ n'o bɛ État islamique kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ k'u kɛmɛ ka gɛlɛya ta ni ka maa caman kɔni k'u sɛgɛrɛ o kɛra sababu ye maa caman kɔni y'i sigiyɔrɔ bila ni ka taa dugubaw yɛrɛ o kɔnɔna o la o de kumu kɔnɔna la mun ye bureau des Nations Unies u ye communiqué laban dɔ bɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa mun n'o y'a sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni bila an bɛ don min na ko bi ni k'u kunda mun ye Kidali ani Minaka kan ɲɛma k'a bɛ t'i jɔ maa 8,000 o ɲɔgɔnna la wa baara in bɛɛ lajɛlen kɛra février 2023 o kɔnɔ o de kumu kɔnɔna la olu ye yira k'a fɔ u t'u sigi abada ka nin ko in kɔni k'a lajɛ o kumu kɔnɔna la kunun n'o bɛnna kurasi n'o bɛnna arabadon ma mars kalo tile 22 i bɛ na ye k'a fɔ ko délégation belebele dɔ o wulila Nations Unies o tɔgɔ la ɲɛma k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan n'o bɛ Minaka o mara o kɔfɔ a ko délégation in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Nations Unies yɛrɛ u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o b'an ka jamana o kɔnɔna la n'o bɛ El Gazim Wan kofɔ a tun bɛ taama in na a ka ja ka taa fara mun ye chef de la police des Nations Unies ani ka taa fara mun ye représentant du Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés a ka ja ka taa bila mun ye bureau des Nations Unies pour la coordination des affaires humanitaires ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama in na Patrick b'a ka fɔ la a ko taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ mun ye Nations Unies ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ El Gazim Wan kofɔ a y'a yira k'a fɔ ko taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ nin waati in na ne gɛlɛya ne a b'u dala u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka gɛlɛya k'a furan ka b'u dala dabalofɛnw yɛrɛ sɔrɔ cogo fɛ a ka ja o de kumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin sigida kɔfɔlen n'o bɛ Minaka n'a lamini o kofɔ a maa gelegew a ka ja ka taa fara mun ye autorités kan u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na ka gɛlɛya ninnu k'a furan ka bɔ nin sigidalamaw kan Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye nin barolasigi in kɔni ko a kɛra barolasigi jumanba ye o sabu kɛ mun ye Minaka gouverneur yɛrɛ a tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ colonel major Isa Tembini n'o o b'o kofɔ ɲɛma ka taa fara sifinnakaw kan musolakaw ani dugutigilakaw u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye nin waati laban in kɔni na gɛlɛya mun na a talen bɛ k'u sɛgɛrɛ maa caman kɛlen bɛ k'i sigiyɔrɔ kɔni k'o bila ka taa Minaka ani Gawo a ka ja fo ka taa bila mun ye Kidali yanfan na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u y'u sigiyɔrɔ bila ɲɛma o tɛ taa gɛlɛya kɔ dabalofɛnw sɔngɔ ko o gɛlɛya o b'u dala dabalofɛnw yɛrɛ o bɛ sɔrɔ cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye maaninfin ninnu kɔni u b'o gɛlɛya o kɔnɔ o de kumu kɔnɔna la ninnu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɔni k'o kɛ u bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ mun ta ni ka ɲɛsin ni maa ninnu ma walasa gɛlɛya mun na a b'u dala an bɛ don min na ko bi n'o bɛ dabalofɛn o kofɔ ka taa fara mun ye lakanabaliya kan gɛlɛya in bɛ se ka bɔ u dala cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna a ko mun ye février tɛmɛnen mun ye acteur humanitaire n'o bɛ dɛmɛlikɛlajɛkuluw kofɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu mago bɛ musaka min na k'a bɛ ti jɔ sɛbɛn miliyɔn 751 dolari wari la k'u bɛ n'o ta ka maaw dɛmɛ maa mun n'o kuntala bɛ ti jɔ maa miliyɔn 5 ani kɔ o sabu kɛ ko mun ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni dabalofɛn ko gɛlɛya ɲɛma ko a bɛ nin maa ninnu kɔni ko o dala Patrick b'a ka fɔlɔ mun ye Nations Unies maaw ka taama in kɔni u ta kun tɛ dɔwɛrɛ ɲɛma ka gɛlɛya k'a furan ka bɔ mun ye maa minnu bɛ n'u bɛ gɛlɛya la nin waati in na mun ye Minaka mara kɔnɔna la dabalofɛn ko yɛrɛ fɛ a ka ja fo ka taa fara mun ye lakanabaliya u ta kun ba kun ye o ye nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de Demba Conte i bonya o b'a la bɔrɔtɔrɔ bɛ te Demba bi fɔ k'a waleɲuman dɔn arajo ye Nura FM ye Boubacar an bi taa min y'i to an ma Boubacar Wage awa i k'a dɔn ale kuma bɛ a kuma bɛ la pioche a kuma bɛ o kɔnɔ n dɔgɔ ni gɛlɛya tɛ fila ye bi gɛlɛya bɛ anw da la gɛlɛya in bɛ mun kofɔ a bɛ awa i k'a dɔn kuranko gɛlɛya a b'o kofɔ gɛlɛya in bɛ mun kofɔ a bɛ jiko gɛlɛya a b'o kofɔ nka nin bɛɛ la yanni fura ka se ka sɔrɔ anw ka bana na u bɛ ka anw bulogu de jɔnni ye anw bulogu ba min ye awa i k'a dɔn minisiri min bɛ yen n'a bɛ Lamini Seydou Traoré n'a b'o kofɔ ja ale bɛ k'an kɔnɔ fa fiɲɛdi la ten fu falaki diɲɛ don o don anw ɲɛ bilennen de bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ni funteni n'o bɔra
jango tɛ ni tilema bɔra wa n'an wulila ala farala an kan sunkalo nana don a kɔrɔ an bɛ sun an tɛ ji min tile fɛ n'o tɛ ji bɛ kɛ ka maa mago minnu dilan dɔgɔ ji yɛrɛ a tɛ sɔrɔ habada fasirikeba ko a ko an bɛ ka taa taabolo min na nin ye kurantigɛ min bɛ yen n'a ɲɔ ɲɛ bɛ awɔ k'a dɔn anw ka jamana in kɔnɔna na k'an bɛ se k'a fɔ siga foyi t'a la san 2 min ye awɔ k'a dɔn nin jɛ in n'o ye awɔ ka di kɔrɔkɛ ye ministre des mines de l'énergie de l'eau Lamini Sero Traoré jɔn ko ala awɔ k'a dɔn a ma fɛn jira anw na gouvernement kɔnɔ koyi ministre min filɛ nin ye an filɛ ka bɔ ka min tɔgɔ fɔ nin ye maa don min kɔni awɔ k'a dɔn a bamananw ka kuma don maa ti malo f'i ka kuma kumakan minnu bɛ yen n'olu bɔra a da waati tɛmɛnenw na san 2021 ka na san bɛ don min na i ko bi n dɔgɔnin blogu tɛ 2 ye dɔ kɛra anw na tenza dɔ kɛra ten ala yɛrɛ jati kama u k'an to ten u ka blogu u k'o dabila parce que ko a ko communauté Bamakɔ min bɛ se k'a tɛgɛ wuli k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn kurantigɛ k'a ɲɔ ɲɛnen tɛ ale fɛ o communauté jango tɛ nin waati min kɔnɔna na min ye funteni ye o kɛn bɛ sɛbɛkɔrɔ ɲɛ ye anw ka jamana in kɔnɔna na a n'an bɛ bɛn ni waati fana ye waati min n'a bɛ sunkalo n'a b'o ko fɔ dɔgɔ tile bɛ goniya a bɛ taa fɔ min ye degré 44 i k'a dɔn a bɛ taa o la waati dɔ parce que ko a ko min ye awɔ k'a dɔn ni fɛn bɛ yen transition o n'u ka ministre min filɛ nin ye n'o ye awɔ k'a dɔn Lamini Seydou ye ni fɛn bɛ yen min kɔni bɔra u tɛgɛ 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la fiyewu o ye anw ka kuranko a n'an ka jiko ye parce que y'a jira o de la k'a fɔ fasodenw b'i la ma awɔ k'a dɔn caman bɛ yen min ye ministre min filɛ nin ye n'o ye Lamini Seydou ye o ko kumakɛlaba de don kuma ni cɛɲi awɔ k'a dɔn o fɔbaa don min ye baarakɛla awɔ k'a dɔn o tɛ ko ye sabu Lamini yɛrɛ waati dɔ la ma min ye gɛlɛya min bɛ anw da la tɔɔrɔ min bɛ anw da la fasodenw bɛ ɲanikisɛ bilennen min na nin waati laban ninnu kɔnɔna na e ko Lamini b'a kalama wa a ko maliyɛnw an sɛgɛnna koyi an sɛgɛnna awɔ k'a dɔn sabu kuma camanba in dɔ kɛra la an mago bɛ waleya de la waleya min bɛ yen ni awɔ k'a dɔn a ɲɛ filɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ b'a ye a ko nɔn tɛ min ye kuranko jiko nɔgɔ siga t'a la a bɛ ka sinsin bi cogo min a bɛ ka sinsin ten wa gɛlɛya a bɛ ka fasodenw tɔɔrɔ a ko ministre min filɛ Lamini Seydou kumakɛla Lamini min ye kuma ni cɛɲi fɔba Lamini a ye layidu ta awɔ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye awɔ k'a dɔn don n'a nataw la ni ala sɔnna ko an bɛ lafiya nka tɔ k'a jɛ don a ko Lamini yɛrɛ taara k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ kurantigɛ wa ayi nin y'ale bantɔ de pewu a ko ja Lamini a y'an blogu a groupe nana Lamini y'an blogu n dɔgɔ tɛ nin dilan ka ɲɛ koyi nin tɛ dilan yan dɛ ayi an ɲɛ t'o la koyi an ɲɛ bɛ kurantigɛ bannen de la groupe bɛ nalen ni ala n'a kira cɛ nin kuma in fɔra depuis anw fitinin tonsow de ye fili tigɛ wallahi bilahi ta nin depuis anw fitinin san o san nin waati kelen de la a bɛ fɔ an ye ko groupe bɛ nalen san o san nin waati kelen de la a bɛ fɔ an ye ko groupe bɛ installé olu b'u ka fanga kɛ ka ban ka taa an bɛ nin tɔrɔgɔtɔrɔgɔ kelen ayi nin e tiɲɛ dɛ fɛn min bɛ yen o ka fɔ dɔrɔn fanga bɛ yɛlɛma EDM tɛ yɛlɛma dɛ yaya ɲama Lamini yɛrɛ ka fɛn mun bɛ yen n'o ye n tɔɔrɔ kosɛbɛ n b'o ɲɛf'i ɲɛna bi Lamini de ye contrat kɛ ni Orange Mali ye o bɛ na énergie solaire de feere malidenw ma yan'a ka taa contrat kɛ ni Orange Mali ye o ka na énergie solaire feere malidenw ma a yɛrɛ tɛ énergie solaire k'a ɲɛɲini wa hali bi système thermique b'o de kɔnɔ mais contrat in dɔ bɛ sɔrɔ o la o nɔgɔ ko ninnu bɛ ten koyi mais système thermique n'u ma bɔ a kɔnɔ ɲɛma a ti ɲɛ o ayiwa a ti ɲɛ Boubacar Wage a k'o de siratigɛ la min ye awɔ k'a dɔn Lamini y'a jira an na k'a fɔ groupe min nan bɛ central thermique a ka bon min ye awɔ k'a dɔn 100 mégawatts a ka jan n dɔgɔ sira kɔrɔ ko nin groupe in ko a bɛ kɛ sababu ye an ka kuranko ni an ka jiko funteni min kun banna c'est tout c'est fini nka nin bɛɛ lajɛlen ja fasirikɛ b'a ko tout cela n'était que du bluff de l'année. Tiɲɛna Lamini san yɛrɛ blogu a filɛ nin Lamini y'a kɛ ayi n ko ɲinɛn ta yɛrɛ fana ka jugu ni salon ta de ɲɛma o de ye n kamana gan ko in na ɲinɛn ta in de ka jugu ni salon ta fana ye wa nin kurantigɛba in bɔlen kɔ yen n dɔgɔ jiko o bila pewu o tuma u da sera ko yɛrɛ ma o bila jiko ɲɛma ne ko e yɛrɛ natɔ baarayɔrɔ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ fo yan e ma bidɔnw ye yan a bɛɛ musow de bɛ wuli denbatigiw depuis minuit musɔrɔw sigilen b'u u denw b'u kɔ la f'u bɛ sunɔgɔ dɔw b'u sigi u ka bidɔn kan u bɛ sunɔgɔ ji yɛrɛ n'i ye bidɔn kelen sɔrɔ ka taa n'a ye o ye hɛrɛ ye o ye ala tanu ye est-ce que Mali an b'o la hali bi an b'o de kɔnɔ
Jamoge akoni ngo min flene awai ka do minye jiko anga fo ka bogoro don jiko era fana agelale do kosobe ako ministry min be anguna bi no ministry la ministry trore minye awai ka do aka gouvernement sigi en do akembe an bolo to ka je ko yelma fatiri keba ye nyingal de ke la ministry subi pour aka awai ka do gouvernement kono sigi ambe don min ko bi yala eko awani nya awa atali ni yo ko do de damne toywa sabu ni tese ibita ma were de bi na mi se ka fere soro non de sanwo san dongli kele dokera la tinza ko kuma na bi don mina ko bi ma chama be minu ngoni nyebe la ministère akani waliyen siga tala koy ko la ministère ko be ka sabotage de ke ka sika gouvernement transition ka saboter mi se ka to awai ka do fundeni mawbe fundeni ka bla transition na fasiri vle Boubacar wage awai ka do ale ka fasiri do la pioche ko bi do boli ibunya bala nyama bonya ajaranye angoni me wole blame transition mogoma nyama ko feren dabali bela jelenge fen sababe nyama ko sigi sengane wallahi jiko kurango aninga ta fara dabalo fengo ka nyama ni fen saba ko aklito na o fana fasiri bien kosobe na la sona amido nyama membolo makari ka do telela sodde bamako mbe boni aye la ya jara la mb ay no meni yemiri kurango ina c'est-à-dire que kuran be manka gagner min yere don population Mali yere ko ate konte ka bon ngo dama joli de be minu ngulone do kuran go ina suderu ka bara be jo se ka foka ba o de ka be c'est-à-dire kuran yere ambe niveau min ko bi si yere la kuran go manga ke anga souci bay solution kan ganyina la kosobe c'est grave kuran go koni wanyama anga kuran de bi fajiri Nura FM kuran tikera wa klela flama nyama fo 600 asana ma soufala fe abena ba fo jeu de lumière minnu be ka anname ala ni lalabi sabubu ala ka hinala kosobe wallahi groupe min dira an fana bi fere ke doni minnu bi soro fana be ke ji ka taji ko la ka taji ka groupe la o fana be wuli pour que baraka sika ka ko la c'est compliqué sungolo bayna ikamu yana ka tabaka souderu ma ani toliyo ni fenwero ere daglo ni mbalaw wallahi maintenant c'est des problèmes sikata la de aywa ala ka ni sababe Quran ne betike fikat irebe mushaga fen soro nyima be tataji fe vraiment abebe tataji la aywa groupe kono il doit démissionner koni o ya fole anoyale do bura ibena wari fen soro abebe do essentiel la aywa ala ka ni sababe ami ala ka akili nyuma na amina rabbi ala ka akili nyuma na amina rabbi ami nyama so de bamako munye laya jara laya akumara akomunye trafic illicite nyama ko anga ta kalana alebe sarbe yamfolila alebo o marakono munye mamunu benu ka bara nyesnendo fintigla kamunu ka bara nyesnendo mi fenjugu dorako jugu trafic illicite kleli manga jamana kono nyama ko bulo faramuno be buguni ngo fe uye tege takada irzo daka bana kan mamunu nu kunga narcotrafiquant yira dokoy drogu jugu ferla baw yira kon ko okundo munye laya jarain ayira ka foko munye directeur de l'office central des stupéfiants nyama colonel major Fousseni Keita akabulo fara muno be buguni ko fendo de be commissaire divisionnaire pagashi mungoro ko fo alle chef de l'antenne nyama onaka jere de kulu de wuli ka jo chamani ko oblasinga wede o sorlen ko fe nyama ku ye wuli ka jo chama ko oblasinga ibena ka fo ku ye bara ngene professionnalisme ira o konna ye koyi maningala ko munye kala na ko fe nyama marsikalo kile muga anikele samba ane samugwa ane saba negenya mugwa ani kile wati ibena ka foko munye commissaire division de pagashi mungoro anaka chedo nyu krefeda bela jelen ko shwa nyema jaja madobe uluka bara beneno kube kafe fire jaja drogu ferla jugu bawdo kala na ira okono patrika baka fola aku nana teka takada ma fola ka no be dramani goita ko fo dramani goita ale sisanji ko betido samugwa ane flala drogu ferla jugu do o bolonga fa munye Ibrahima Samake ale bisaba nyama ko nunu bala jele mawye ku ba fo ku be café de fere kalana jaja ko mi duro ku yira ko ni ku ka jugore mani jien fembe o réseau kosobe o réseau bubulu Allah akbar la ya jara a ko munye ni mafla tega talen ga dawka nyama anana ka fo ko munye furaksa jugumu be nanga mako tramadol 225 mg o comprimé kema fla ani woro ko o yeru kum o fana temeno ko foka boy comprimé mum be no be tramadol 120 mg ko fo o comprimé bisheki ani sabako o yeru kun o fana mana boy drogo jugu mun be no be fraksa jugu ko fo nu ko ma ko jazepan nyama ko o kema o comprimé kema woro ani binani ani sheki o to ere tieni o jazepan yo te jazika pan wa jazu ko ni o medro jazu pan iba mi de ibe pan o ikele kono
la hawla ni yo kunu be pani ayo ikele koro tubani jase pan Allah kibaru nyama fana bolo ko feka boy ibena e ka fo ko munye dro ko jugu mun fere be nu ka ma ko kana bisi o kari kelen ko o yeru kun patrika ba ka fola a ko munye bolo fara mun ko no be buguni ko fe no be colonel major Fuseni Keita ka bolo fara ko fo yerenga na mu yo commission divisionnaire pagasi mungoro a ko na ka jere de kulu uye taka taka dani mafla ko ni uka wa buli ka jobe sena enquête bolo dalendo ngune mama de be ka jaka ni bara ngenyo an fe dona na tawla tege abeseka takada uka ntukumuna ikera dumba wo ikara feriba yo nyama ikara mimba yo ko wuli ka joko ni bese na kala na mara konna la ni mbara dunu bese ka furanga botom na manifunda la kuna fandu le anya sama ka boss bana sebe munu ko ma ko so de babako la ya jara ale fasir ke baye ibunya obala bordo bete la ya ka fasir o bebla ambitani la pioche tuguni minye awai kado wage ade kumambe la pioche ngono tuguni de ako minye aunga dadu muni fon o songo ko ministre mimbe aunguna bino e ministre Muhammad Uldu Muhammad yalma abeki moke malion na de wa ngal to mi sigira amaja itokomando de awo o te nyawuli awo itokomando ni nyuma make obi fo hal ni nyere do tokoma joyi de amaja tokoma hal ni nyere do ako mi maminu be no ye awai kado ansla mewye ndo minye ango ni beka wulika jo mi ngono na kalo barika ma mi mfle ne na be sungolo ko fo ambe ka do akono akonga ambika do akono wati mi abeka beni wati mi ni awai kado dadu ni fen ndo minye songo ye abika yele ako ye fenye fami na abika million joro wele dami no kera ka nyeshi awai kado minye aunga jamana mara bawma na manya ka fo dadu ni fen awai kado songo beka yele ministre de l'industrie commerce Mahmoud Uldu Muhammad ndogo halibi wele dai amu mekoyi ale ko ni beka temeni fen wera wuye minum be komi awai kado nyene je siraw kana soro awun be tabulo min gambi gele o de be awun dala akoko nyere gele minyi ako jongo ala minyi awai kado fere ani dabali ka foko ninja no ye ministre ko abeka onyini ningoina abi na fo ayre ka sirate mawlo koyi kwa kembe so buye minyi awai kado consommateur ku so bokoro dimine do ambe do nimene ko dango te sungolo ngonnana akwa nyabala ka fo minyi abi do ko ndama dama bo la dum ni fen uteka yele escalier faible de ndo ascenseur yere uyo deta yele awai kado tedela akode siratikala jatimine minno kele do awai kado ajatimine mbi masira abi makaba kuya ako minye wulika jo minno kera suku kono odongo ministre de l'industrie commerce ani awai kado ani commerce ale koni ya jira ka fo minye angana joro dadu muni fen ni ala sona ma fendi na fara awai kado o songo ka ministre yo fo ni ministre kuturu na kumana ambi yele ambi ni soja sabu minye awai kado aunga jamana nyama ba o dokumana nga ministre kumaka ani mimbe ka kekeneka dogo awai kadu chekaja ba fuko jigajala ani baji sabu minye songowi ni yelma konita fly songo yelmana asuba koro yelmana ako ni zamfla laba nungo nana ministre de l'industrie et du commerce Muhammad Uldu Muhammad sanwo sa abi conférence de presse ke ka singa awai kado malion no ya an consommateur wi ka bo an kredani fe ni ka an bla fli jugula abajira an na ka fo fendi fara songo ka na le yo fo ni tara awai kado sugula yelma butuku kono ibita min soro en dogo kado ka fo ona le ka fota u cheka ja iko jigajala ani baji consommateur diminedu consommateur toroledu ministre de l'industrie ani commerce Muhammad Uldu Muhammad anaka direction générale du commerce ani concurrence minya awai kadon fundeni de be maliyo na kanyeshi ni makofole numa ako yelma ministry abe munde kono hali bi ka bo ka nyefoli ke maliyo yi ministry boy ka kuma mimbe se ka to maliyo dimine awai kadon fundeni mimbe auna do se ka bo ala chugomi ako awai kadon minye awa ministry abe munde kono commerçant minum be minun ka sirati kula utisira alanye uniyu ye ka koloshi bi boyan ka andra mbukani soro a chama de be minum be misru financer a chama de be minum be misiri aranforo la nga ndo be min dala faso de nga ala de adombai dirga bako ako kumana songo do ka faruka ninyi yelma anafa do de be sem ministry ma wa na te ka fenfo awai kado faso de nga ministry min fle anguna bi no be Muhammad Uldu Muhammad nabo ko fo ko na bi sunwa de la kanga wuli ko wuli jona ere min mo se ka to malion awai kado am se ka lafiya chugo mi jakulu do be nu ko ma ko Front Populaire contre la vie chère Mariam inyere do muso aka jakulu kalo kletani nani ulu bora ka ministry wele ka jirala ka fo wachi dok masira tenza aka laje dokara tenza president a presidenti no ye maramu aya jira ka fo minya awai kado dadu muni fen
jongo ala he ikado ka fo nafolo min bibo jamana ku no e ka awai kado demeta subvention obita yoro mi akanyefo ministre ka wuli ka laje mundu ngelena jamana de on te ka se ka lafiya nye dongodu dongli kile ndedu fasiri ka ba ko ako kuma na minye jakulu nyere u yere tara fo ka nyini minye awai kado ministre de commerce ani industrie Muhammadu Uldu Mohamed ka démissionner abana pe ni tise ibe tadi ikabla fura fo itala abana de engo madam ko de nunga conférence la nyema ko 200 milliards subvention aywa 200 milliards subvention au kake ko do ma na fa fo yo la kaba ko do de kaba ko te a ko si le ministre Mohamed Ould Mohamed c'est qu'il est incapable de baisser les prix sur le marché qu'il quitte le gouvernement nda ba do so ngomi no mbisugula dese atise ka dobula se ka jigi ka berebe subvention tanyoma aka gouvernement bla wanyama nyina ira ka juguna be exoneration jamana ira moke fasiri fle be wage ni ya ka fasiri la pioche ka bidon boli ndoko ibunya bala abana chere langa na nywa nege fendama dama be ashimi wili ka misijugu ta gere made abana de kurantige ni awekado jiko ani o ye fenye fami nka gele million mani nya fembe wa mbidoni mena ko bi ni ya ye benyina ni ko mo ka nyini ko ki to ki ka baraka ferma billahi dunga fa sabati dunga fa dunti sabati sorote mimbo fika to boko do dunga fala o sabati li mandi de o laba ye balika wuliye ashimi ni ye nyo songo jigi bi ni ye molo songo jigi bi ni ye sugara songo jigi bi ka tulu songo jigi bi anga na ko mina ka delo lu fe ulu songo u ka jigi minya amuso keme flani min bambulo keme ni min bambulo u ka ta chugula kana choka fo daga kono anga dunga fa ke kange delo choduma sisa ambi ni ko abana choduma mais ni choti ke daga kono ashimi apma bachade donc ka ministre min on flene il faut les interpeller ni yolu ka momadi kongo bana mi no bana wa fundini bana ni yolu ka momadi ala voilà le ministre de la défense ko alhamdulillah ça do ko ntewu avion bi ni ka ara ida sutra ala durdi wi alla ma meni ngana muso blakata nasana avion avion be bunteni mi na nyabola ni nganyo ka fo abana ala kan ni sababe fasiri do be wage ka fasiri do nyi renga ko ni faraka awdo abana nyama gilabe mawla ko bismillah galabe mawla abana kafo abana de sonde bama ko nyama ne be mbolo do me bona aye albi ambayda kan bola ku sogole men nura fm ale de la bi kono to ani nani to mi murumuru duru amela seliken watina ka bo jela ko rodi kunyumani ale wore dala wole sira 76 33 43 03 nyama Carol Valentine amaka fuli ko sangorota ni watina asogole mana abana nyama sonde bama ko me mbolo do me bona aye Carol nanade Carol bien ibanga fuli fo Carol ka ko Carol Valentine makani nyam aga fuli bien awo nema laya jara laya akumara kuraye laya ya ira ka fo ko ni wuli ka jo no market tilia la nyema anga hôpital belebele munanga mako hôpital du Mali ko dona natawla abara kala bela jele otuna ta barabla olawa o masoro do rafe nyema ko ni officier de la gendarmerie ko aye infirmière do ko bugo fo ka nyi dengelen ko boka bin duguma hôpital yira kono officier awo gendarmerie awo o kuma na kera jetlier bismillah papa angata la jara anga yamba akwa me domina kom bi muy hôpital du Mali o kono na la anyama ko gela belebele o ba akono gela akara sababu ye muy ñu hôpital du Mali abulzon jaman tugu no be dokotro ko fo ko ku be na tabara blala ne wuli ka jonno makatelia la nyama no lu mabla u ka ake kono degu muna talem fla ko lu bana muso ka sekre na mabla ka ake kono telia la ko lu na tabara bla ula walai sabani la ko no be la ya jara ko fo ko mu ira de ko okera ako ibe na ka fo ko mu directeur général de adjoint de l'hôpital du Mali o ka fola o ya ira ka fo ko mu marsikalo kile mu ko ani kele samba fla ani sam ko ani saba negenya ta ani kononton wati oluka barakera mu be no ye infirmière ye na to ko de Mariam Koulibaly wa ibe na ka fo ko mu technicien fena do labo o kono officier do de tarane ademusoni ko abeta julita kato oke officier de la gendarmerie wati munana atara demusoni ye ka jolita obeno obara oke ibena ka fo Mariam Koulibaly ya ye ka fo ko den ko folen ko abiga sokoso na manya ka fo ko abiga sokoso abina fo ko bana mumbe nanga mako sokoso ni ja tuberculosis o de la ka de mina ka teme o do ko mun ko la mun infirmière ye ale feren dabali ke ka fendo ko ko o do den dala nyema o de mabe officier ma
officier no be officier de la gendarmerie ko fo nyama o ma be amatu shi ibena e ka fo ko o kera wati muna munye analyse bela jelen ko ni o bana ka ban wati muna den joli tale seban fura o dira mariam ma wati muna mariam ko ni ko abiga yele nyama ekibi na e ka fo ko munye gendarmerie ke ko atura ko tai na ko gidu maram mi julla pati abi bo akalama kuma mi o ya so maram da ko ni beptara subhanallah etala ne maram da wa chugo wa awo woyin be nyi de boraya general anodo allah kibaru hebwe kosobe nyama bi na ka fo ko mu ye gendarme nge koni aye maram da ko na koni ay nyin chama ko bla duguma o do kum ko na la ko min docteur la ko ni ayra ka fo ko wuli ka jo ko ka jona o lutina jenaya abada nin gelen kata ko lu ko balwa muso ka segere ka bara o kona la ko note ko no mabla o ka ke kona la ko dona na ta la ko sigata la ko na ta bara bla ulla na fon blani anya sama ka bomu ye so de bamako ale kono la ya jara ale fasirike baye ibunya ubala Bortoro bete awaikado nyo de fiye radio Nura FM ye anya fo limana uye ka fo minyi awaikado sungoloi ale tani awaikado wati shita tikele sungolo danye erkelinye 10h pile o ba soro an tara an yere bi wuli 11h55 yel sa bara to bi se ka kechugomi kuma kuna funi an ba guruba sa ka akla kuma ba utomo ku dilli mana uma botoma sisugo ale ni ade awaikado ambo luka fasiri an ba ta bi sebe ngono sebe min nango amako le sphinx affaire bele o bedugula affaire min bedugula kembe so wiye ndo min ye ma chaama be minum bi nyekelen kashi labi ado yere be kashi gitu bu nye na ble ala ni awaikado ko ingelera abi mo hakili jigi wati jantemeni bajalo ale ka tongo minno kumbe ba ko ya awaikado abi mo hakili jigula akoni eje temeneke ni ngoyi affaire ale ni awaikado 1990 wati bajalo ka tongo awaikado alfa umar kunari klila ikado make ma chaman klila abi ma hakili jigi ula ko de sira tigala min ye system jugu badido ka berebe ka bendega mo min bisi ka to awaikado mo bisi ka la soro chugumi ni ka bulo la fen ko ndaraki ni ka bu bulo ku gushi u jole fo ku nyenemini ndo bajalo na le ta ku yesira were ni zenta o ya awaikado bololoy no be awaikado subana machine na bu kofo ko yin munye ka ma minun be no lu ko ni korotoledo ma minun be no hakila ka fo ko be no mai ko lu chama ba ku faranywanga wele ku nege ni ka kla ku nege ka jurula ka fo min ya awaikado ikadrometa akake mugwai ikabakile akake million yoro ni kile ngodo o de sira tigala min ya awaikado ka se ka nege do fara do ka oba bugu ni ka soro ka tunu nu kan na fulo yete bugi fatirika ba ko ako min ye bajalota o kunye ko wore nga nunun ka societe jongo ala awaikado uya asebe korofo min ye uni ORTM ani ka do anga societe de telephone minun be anfa ya minun yere bi transfer una nyo na chamange anake awaikado u koni temena ni usira chamai fatirika ba ko ako societe min vleni jongo ala awaikado akera sobuye ka wari chaman badde million milliard ha ndoko ko ndaraki ni ka bo faso dengu ni ka tana ko sokoso han shini wari njimbe awaikado warakula fatirika ba ko ako ni eje temeneke femi nyere be na ko ni yakoti la kosobe o ye publicité min be no ye publicité juguba min na kera awaikado u yere ka fen ka se ka u demeni oye sabu entreprise min do jongo ala awaikado publicité nungera so buye ka to mauka u bulo fa u la kosobe mauka dane ata kadda uka akode kama ma chama de be minunga milliard tara uluko ku bita plendi do plendi min bita do awaikado bita di procureur Touré communicatif di district de Bamako ako awaikado ni jetemeneke ulu chama ngembe ka bulu ni shinjoni ma ORTM ko muso ani aw yere arajo barakela do no arajo de proximité do aw ko ni ma sa on ve ande aw ma kede Nura aw ma kede o ma sa on ve openai aw ma kede nyama wali ndo ye openi bi openi yoro dal bi yele iba se bale daga ko pen u yere yini la kibaru amano ko koy fasir ke bako way ka do ka fo aw de kera so buye ka police jugu ke min bi se ka to bob se ka ke ninkalama way ka do mo bi se ka ta dane ata ka da kan jugu mi ko ni akli bala min nya way ka do madof o fane gushiri ke la jugu bado e aminu be no lu ya do madof ya kle beke aye min ga abi hadama de ngushi yani so me ka kala abi sambi sa bajati bo madof ye nyebe maraka nyebe soro na fulo mugu e ka do ka fo ayo se ko mara
ko Sphinx y'a ka away ka dɔ enquête kɛ Sphinx site min filɛ nin n'a bɛ OpenAI n'a b'o ko fɔ a b'i n'a fɔ jubaju yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ américains de fɛ n'o bɛ away ka dɔ Californie n'a b'o ko fɔ a ko de siratigɛ la kunnafoni di siraw kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu minnu filɛ nin jɔn ko ala away ka dɔ u ye wuli ka jɔ ni cɛsiriw de kɛ OpenAI k'u ka société dayɛlɛ sɛbɛn minnu bɛ yen n'u kan k'o sɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni sɛbɛndenw b'u bolo yalima ORTM bɛ na t'i yɛrɛ bila de away ka dɔ ko sɛgɛsɛgɛli la ka se k'o sɛbɛndenw dɔn yan'a ka publicité kɛ wa mun na mɔgɔw bɛ baga ORTM ma ORTM ta y'a ka baara ye sɛbɛndenw b'aw bolo a nana ka publicité kan ka kɛ ni publicité min kan ka kɛ o bɛ kɛ sa kɛ ORTM bila kun t'o ye wa radio privé away ka dɔ min ye commercial ye o bila kun t'o ye wa anw bɛ wuli ka taa maa sɛgɛsɛgɛ yan'an ka publicité de minɛ a kuma ka ca parce que b'a ko an bɛ donni minɛ i ko bi ninnu kɔni enregistrelen don nifu b'u bolo fɛn bɛɛ lajɛlen o kun b'u bolo fasiri b'a ko centre dɔ bɛ yen min kɔni kan ka wuli ka jɔ kɛ nafolo sɔrɔ kojuguya ani sira wɛrɛw fɛ n'an ko a ma ko santif o de kun kan k'a ka baara fana kɛ nka o fana ka baara away ka dɔ nin ko in na o kɛra tɔka jɛ ye min ye away ka dɔ OpenAI n dɔgɔ min ye n'i y'a yɛlɛma anglais na k'a bila bamanankan na Open ye dayɛlɛ ye aw ye away ka dɔ ɲɛ k'i ɲɛ yɛlɛ yɛrɛ la maaw ɲɛ yɛlɛ la ayi maa kɔni ɲɛ yɛlɛ da haw tanu ka maaw ɲɛ turu ye u ye maa dama min ɲɛ yɛlɛ a ti ko ne kama fo ka dɔ ɲɛ turu ɲɛma dɔw bɛ taa tunga la de dɔw bɛ taa tunga la dɛ Allahu akbar dɔw tora juru ta banque la ka don nin da fɛ sikayi o kɛra min sɛntifu min kɔni kan ka wuli ka jɔ kɛ n'ale ma se ka wuli ka jɔ kɛ f'a y'a to escrocs y'u labɛn fo ka se ka hali ta ORTM yɛrɛ la ka taa publicités kɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman miliyariw k'o fara ɲɔgɔn kan k'i yɛrɛ ɲini fasirikɛ b'a ko a ko nin ko in kɔni bɛ taabolo min kan ko bi fo enquête jɔnjɔnw de ka dayɛlɛ a ka dɔn nin ko in ye min ye n'o tɛ OpenAI a ye duw ci OpenAI a ye furuw sa OpenAI a ye terimaw fara OpenAI a ye gɛrɛn kuturuw n'i y'a faamuya b'a la du kuturu a y'a bɛɛ ci ala a ka haramuya an ka petit dɔ bɛ yen n y'a f'a ye n'a ye don min ko OpenAI ne ko n dɔgɔ n ko a ye réseau in to yen ninnu ye gusulikɛlaw de ye n'o kɔrɔ walahi ni kɔni ye kɔrɔbɔrɔ k'a kɔrɔ walahi ni kɔni a ka ɲi bɛɛ wari bi sɔrɔ ne yɛrɛ ne ye 1000 bila a la a filɛ nin ye sisan wari a bɛ 4000 ani joli ne ko n ko ayiwa basi tɛ n'a bɛ 4000 joli la i ka ko b'i yɛrɛ bolo bisimila ne y'o tile dɔ bɛ fara kan awɔ wa ɲɛma mun ye maa wɛrɛ tɔ gosi mais ko u nana promotion de kɛ dɔgɔkun jan tɛmɛnen u ye promotion de kɛ 50%. o promotion mun n'o kɛra 50%. maa caman de taara dɔw taara wari juru ta banque de la ka taa surutu a kɔnɔ yen. wa kɛra ten de. e de la k'a fɔ ne ye ko abada kana don nin na ma don a la aramutu. a to ka tila ka kuma kɛ. ayi ne b'i bolo ca la. e de la k'a fɔ ne don dɔ ko jeune dɔ bɛ yen ko wari bi sɔrɔ a la. ayi ko i yɛrɛ ka wari dɔɔni bilali ba. ayi o de OpenAI ye. hali OpenAI t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn OpenAI. a fɛn ma bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn a la. ayi abada ne tɛ. ayiwa basi tɛ. n'o tɛ Njema i ɲɛ b'a la nin mun filɛ nin ta. maninfin waati sera maaw ka kɛ. walayi de ala ye. dɔw nan'i sigi waati dɔ la k'a fɔ ko arabu jaka nalen don jelibugu yanfan in na ye. ko tɔgɔ sɛbɛn wari ko 60. Njema ara ne kun bɛ daminɛ jelibugu la fo Fajigila sugu. yanni e k'o fɔ ka ne to bɛnkan na n ka cɛ dɔ taara n'a ka communiqué ye ko i y'a faamuya b'a la ko baara k'olu ka société bɛna dayɛlɛ ko baara de bɛ ɲini i bɛ na n'i ka demandes n'i ka fɛn bɛɛ i bɛ 300 wa 400 de d'a kan ka na n'o ye a ye demande min sɔrɔ a ka ca demande ba ye o y'a sɔrɔ cɛ ka siège n'a ka fɛn bɛɛ bɛ yen demande nana demandes nalen cɛw n ka cɛ wariw minɛlen ka di cɛ ma kɔfɛ jaa ma dan bɛnkan a ye radio so caman bila ka taa communiqué bila la cɛ ka siège taara lajɛ hali kurun kun tɛ yen taara kɔsɔkɔsɔ ala la hawla OpenAI ala k'a ni sabɔ a ye furu sa o walayi de ala ye a ye du ci bɔ a ka tiɲɛni kɛ dɛ awɔ a ye dɔw bila ka taa tunga la tiɲɛni kɛ dɛ n'o tiɲɛ la tuma dɔ lama a ye tiɲɛni kɛ dɛ n'i y'a jateminɛ wari a teliman sɔrɔli o de ka di an ye kosɛbɛ Idrissa Touré o de bɛ an se nin ma kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sabɔ bɛɛ awɔ ami bisimila kosɛbɛ Njema hali bi an bɛ taa an b'a yira kanubaaw la ko sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 91 tɔmi murumuru 5 laseli an bɛ k'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la 76 33 43 03 sɔdɛbɛ ma ko mun ye Yusufu Konate a kumara a ko mun ye commune de Jalafara Njema n'a bɛ Kɛɲɛba mara kɔnɔna la e ko gɛlɛya belebele fana ko o to o kɔnɔ wa mun ye nin sigida ko a tɛla ko ja waati sera dɛ mun ye nin sigida kofɔlen ye ko u duguladenw ni maa dɔw bilala ɲɔgɔn na maa minnu ka baara
ɲɛsinen don sanubɔ yɛrɛ ma nka sanubɔ in u b'a bɔ ji jukɔrɔ de ni diraki ye ɲɛma ko maa caman kɔni ko o banana arabadon n'o bɛnna marisikalo tile 22 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin kɛra bali ka wuli dan kɔni ye mun ye dugu mun bɛ n'an ka ma ko jalafara maa minnu bɛ n'u bɛ ka baara bɛnnen don sanubɔ ma u bɛ sanu ka diraki k'a don ji la ka sanu ka a sama ka bɔ ɲɛma u ni population kɔni k'u karila ɲɔgɔn na a ko mun ye ji mun bɛ n'o ji kofɔlen n'o b'a fɔ ko mun ye falemɛji falemɛji ale kɔni ye yɔrɔ ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sinuwaw de kɛlen bɛ ka taa diraki yɛrɛ kɔni ka to o baara k'o bolo da ye o de kumu kɔnɔna la ko ni jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an ka ma ko wasatɔn association wasatɔn ani association AMVS n'o olu ye wulikajɔ kɔni k'o bila sen kan ɲɛma arabadon n'o bɛnna marisikalo tile 22 ma i bɛ na ye k'a fɔ k'u ne dirakikɛla ninnu k'u ye masaran ka sɔ k'a sɛbɛkɔrɔkɛ ta la a ma ɲɛ mun kan ko mun ye maa 6 kɔni ko o banana a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a bɛ nin waati jan bɔ nin jɛkulu n'o bɛ wasatɔn kofɔ ɲɛma u ye welewele kɔni k'o da mun ye jamana marabagaw ma ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ drakasi mun o bɛ kɛ ji la falemɛ ji la a bɛ se ka dabila cogo min na o sababu kɛ n'a ma dabila a bɛ kɛ sababu ye k'olu ka ji bɛɛ lajɛlen ka a tiɲɛ jɛgɛ o tɛ sɔrɔ bilen wa ji yɛrɛ kulɛri k'a bɛɛ lajɛlen ko a yɛlɛmana min ye ji n'i y'a min a b'i ninkɛnɛ k'o karaba o bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ diraki nin kɔ o sababu kɛ mun ye produit caman de bɛ u b'o kɛ ji na walasa sanu o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a terikɛ b'a ka fɔ la a ko kabi san 2018 i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu bɛ nin baara in kɔni nin diraki baara in kɔni na hali n'o y'a sɔrɔ ani sariya yɛrɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o sababu kɛ kɔdi miniɲɛ mun bɛ o y'a jira k'a fɔ ko mun ye abada ko sanu ka a man ka ɲini nin cogoya la ji jukɔrɔla kɔni o la sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye nin sigida kofɔlɔ n'o bɛ jalafarakaw kofɔ u kɔni ko k'u bɛ wele bila jamana marabagaw ma u ka wulikajɔ caman de kɛ nin baara mun n'a bɛ ka boloda olu ka ji la bi u t'a fɛ bi wa u t'a fɛ sini jalaki ko yɛrɛ a ka dabila pewu ka b'u ka yɔrɔ la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ sɔden Bamakɔ kɔnɔna la i bonya o b'a la fɔlɔ bɛ nin bɛ dangari bi fasiru la